Cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, aw fɛn fɛn sɛgɛnnen don Mali Actu la nin wagati in na, an ka foli b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ a ɲɛna k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma, o dɔ ye k'a fɔ décembre kalo tile 6 kɔnɔna la, fɛn min ye cɛ dɔ ye, jatigɛ wale tabagaw kɔni bolila n'ale en Sonko. A yirala k'a fɔ ni wale in kɛra en Sonko mara la, kari tɛmɛnen n'o kɛra ni décembre kalo tile 6 ye, ko cɛ dɔ n'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli a ka mobile de la, k'ale selen bolila pont yɔrɔ la, n'o bɛ Watagunna. Jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni sera a ma yen nɔ. Seere dɔw y'a yira k'a fɔ kojugukɛla ninnu kɔni kɛlen ka mobile lajɔ k'u ye cɛ in ɲininka a ka silamɛya dɔnniyaw la, nka a yirala k'a fɔ cɛ in n'ale yɛrɛ kɔni ye béninois de ye, ko ale ye chrétien ye. O kama k'a ma se ka foyi fɔ silamɛya kan, o de kɛra sababu ye sa ni jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni tununa n'a ye. An ka finitigiw ladɔnniyalen nin ko in na k'u bolila biribiri ka se yɔrɔ kofɔlen in na, ko u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin wagati in na walasa ka se ka bolo da jatigɛ wale tabaga ninnu kan. Kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, o bɛ lase aw ma don kibaru nataw la. Bingani wale hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Bamako. A yirala k'a fɔ kunun décembre kalo tile 7 kɔnɔna la, fɛn min ye cɛ dɔ ye, ale ka 11,1 kɔni suyɛna suguba kɔnɔ. An ye kunnafoni mun lasɔrɔ nin ko la, o y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon décembre kalo tile 7 nɛgɛ kanɲɛ 11 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye, o wagati la sa, cɛ dɔ n'ale yɛrɛ kɔni tun b'a ka mobile de la Bamako suguba kɔnɔ, k'ale selen Mali Magida yɔrɔ la, binganikɛla dɔw de kɔni binna kan yen nɔ. Ko binganikɛla ninnu kun ye mɔgɔ 2 de ye, u kun bɛ moto la, ko wa fɛn min ye marifa ye, o kun b'u bolo. O kama sa k'u ye marifa de kɔni jɔ mobilitigi in na, ka sɔrɔ k'a ka 11,1 minɛ ni ka tunu n'o ye. Hakililajigila, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wagati laban ninnu na, fɛn min ye nin bingani wale ninnu ye, olu bɛ ka caya Bamako n'a dafɛ dugu la kosɛbɛ. O kama dugu ninnu sigibagaw y'a yira k'a fɔ olu b'a ɲini finitigiw fɛ de, u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa olu yɛrɛ a n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Sikaso. A yirala k'a fɔ kunun décembre kalo tile 7 kɔnɔna la, fɛn min ye finitigiw ye, olu taara donbolo kɛ Kuala duguladenw ye. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon décembre kalo tile 7, fɛn min an ka jamana finitigi dɔw ye, olu de kɔni taara donbolo kɛ Kuala duguladenw ye. Donbolo in bɛ tali kɛ fɛn minnu na k'o ye malo, sukaro, mayo ani ballon. Ko wa a kɛra hukumu min kɔnɔna la sa, o ye an ka finitigiw ka opération Maliko de ye. Finitigiw ka ɲɛmaa min kun bɛ nin yɔrɔ in na, a y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyalenba de bɛ ka nin donbolo in kɛ, ko wa u bɛ Kuala duguladenw ladɔnniya ani maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen, k'olu kɔni bɛ yen nɔ an yɛrɛ a n'an bolofɛnw de lakanali kama. O hukumu kɔnɔna la ko n'u ye jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ sɔrɔ, u bɛ san sɔrɔ jatigɛ wale tabagaw ani kojugukɛla tɔw bɛɛ lajɛlen kan. O kɔfɛ, fɛn min ye Kuala duguladenw ka kanbilenkuntigi ye, ale y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyalenba de don donbolo ninnu minɛli la, ko wa u b'a ɲini finitigiw fɛ u ka nin wale ninnu ɲɔgɔnna caya. A sɔrɔla k'a ka kuma laban ni duwawu ye, a y'a yira k'a fɔ a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, ko fɛn min ye Mali ye ani diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen, Ala ka bɛn ani kelenya sabati o kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun décembre kalo tile 7 kɔnɔna la, fɛn min ye mɔgɔ 155 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. I n'a fɔ laada la a b'a kɛ cogo min na, kunun an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama, a ye sɛbɛn dɔ bila. O sɛbɛn kɔnɔna la a y'a ladɔnniya k'a fɔ kunun décembre kalo tile 7 kɔnɔna la, fɛn min ye mɔgɔ 155 ye bana in yer'olu la, mɔgɔ 8 k'olu kɛnɛyara, wa ko mɔgɔ 7 olu nin tora a la. Bana in yera dugu minnu na kunun k'o ye Kulikoro, Segu, Kidal ale ni Bamako ye. Ka taa coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na décembre kalo tile 7 k'a yera mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 5,290 ma. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 175 ye olu tayara, wa ko mɔgɔ 3,377 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na. Nin ko in bɛɛ lajɛlen de kama an ka kɛnɛya sabatibagaw y'a yira k'a fɔ olu sigalen don a la ni k'a fɔ coronavirus tɛ ka don ni fanga ye an ka jamana kɔnɔna la kura ye. O kama sa k'u b'a ɲini maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka saniya walew matarafa o ni an k'an yɛrɛ janto. Faamuyaliko ɲuman k'o bɛ kunnafoni sanfɛ. An balimaw aw tulo garisigɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi ye tarata don décembre kalo tile 8 o de kun ye nin ye. Ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ. Aw ni ce a ka filɛliko ɲumanw n'aw ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.